Mali ministre min ɲɛsinnen no seko ani dɔnko ma ani l'Amérique jamana ka lasigiden bɛ Mali la u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na. O sɛbɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Mali seko ni dɔnko fɛn minnu n'olu bɔra sira cɛjugu fɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ l'Amérique jamana kan. L'Amérique jamana b'u lasigi cogo min na Mali kɔnɔ. Décembre kalo tɛmɛnen san 2021 an hakili b'a la l'Amérique jamana maaw mun ye Mali seko ani dɔnko fɛn minnu tun b'u ka jamana kan sira jugu fɛ u y'o 900 ɲɔgɔn ka u lasigi. O seginna sira jumɛn fɛ? Ministre Andogoli Guindo an k'a lamɛn o ko kan. O sera ka kɛ ka sababu kɛ bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ ani États-Unis gouvernement cɛ. O bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ dara la en 1993. Alors k'a daminɛ o la ka na se bi ma ayiwa san fila o san fila o bɛnkan in a bɛ kuraya. Donc bi y'a yɛlɛma ko 7 de ye o de senfɛ donc comme an bɛna bɛnkan in yɛlɛma ayiwa minɛn minnu bɔra États-Unis ka na décembre kalo la ka olu fana yira jama la donc o de anw sekun ye wula nin na yan. Bolonɔ bilalen kɔ ni sɛbɛn kofɔlen kan an ka seko ni dɔnko fɛn minnu seginna décembre kalo tɛmɛnen o yirala maaw la. Ministre Andogoli Guindo ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase l'Amérique jamana ma ani a ka lasigiden Denis Hankins. Andogoli Guindo. Alors mais profiter aw ka ni micro fɛ ka États-Unis ambassadeur fo kosɛbɛ a ka baara la a ye mun kɛ vraiment baara ɲɛnamanba don. A bɛ Mali ni États-Unis cɛ teriya a b'o sabati kosɛbɛ a b'a sinsin kosɛbɛ ayiwa nin y'a misali de ye ayiwa k'a yira k'a fɔ États-Unis bɛ Mali dɛmɛ kosɛbɛ a ka minɛnw laseginni na donc a bɛ exemple ba de di diɲɛ yɛrɛ tɔ ma munna Mali nin minɛn sugu fɛn kɔrɔw o caman de bɛ Mali kɔ kan nka jamana dɔw bɛ yen ayiwa olu sɔnnen tɛ k'a kɛ i n'a fɔ États-Unis b'a kɛ cogo min na. Ministre ka fɔ la bolonɔ bilalen filɛ nin sɛbɛn kan o kɔrɔ tɛ ko Mali seko ani dɔnko fɛnw ka o tɛ bɔ nka u kan ka bɔ sira jɛlen de fɛ. A dabilali pewu o ko tɛ mais minɛn n'a bɛ bɔ kɔ kan il faut que a ka taa sariya fɛ. L'Amérique jamana ka nin waleya ka ɲɛsin Mali ma laɲini min b'a la o de ye malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya a sifinnakaw u ka se k'u ka fɛn kɔrɔw ka olu dɔn kosɛbɛ. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.